O koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sisan wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaruyaw kan an ka wula in na kunnafoni bakuru dɔw bɛna tali kɛ yaasa ka bilankɔrɔ bila baloko la ni o ye sécurité ali o 22nan ni o y'u ka jalajɛba ye session ordinaire ka o baaraw ka olu tabaw ka wulikajɔ kɔnɔ la Gawukaw bara o ye juguw ka jan dɔ tiɲɛ kɔkan kibaruyaw na taa ni an ye Niger kaw bara Niger yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa Niger jamana ani fo ka taa se jamanaba mun bɛ ni o ye Allemagne ye k'u ka jɛɲɔgɔnw ka o kolo giriya kosɛbɛ Allemagne ka jamana kuntigi ale buruja wa ko o kumaw tɛ ka fɔ k'a ka kan o kumaw ka se ka fɔ maaw ka se ka a faamu ninnu de an ka wula in na kibaru la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'o sɔgɔ ko ɲuman an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na yaasa baloko ka se ka sɛbɛntiya an ka jamana kɔnɔ ka jigisigi di malidenw ma baloko sira fɛ cakɛda mun bɛ yen nɔ ni o ye sécurité alimentaire ye olu ka wulikajɔ ye san kɔnɔ jamana kɔnɔdenw mago bɛ jɔ balo suguya min na walima ka balo ka a lakana jango général division Abdoulaye Mayiga kunungo tɛnɛ marsikalo tile 23 kɛnɛ mun kan ne a yɛrɛ la k'a fɔ san 2020 ani ministre commissaire à la sécurité alimentaire ye olu mun ka wulikajɔ ye k'a lajɛ o sɛnɛ waatiw kuncɛli sɛnɛfɛnw bɛ se ka mara cogo di yaasa ka se ka san 2026 kɛ jigisigi kɔnɔna la o siratigɛ la yɛrɛ an bɛ k'a fɔ ko samiyɛɲɛkɔrɔlaw la n'o b'a sɔrɔ sumanko gɛlɛya bɛna daminɛ k'o ka sɔrɔ an ka magasin baw ni o stɔkiw ye balo bɛ yen o b'a sɔrɔ sugu kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka balo sɔrɔ wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ nin kulu in fɛ yaasa magasin ba minnu bɛ yen nɔ ni o ye stɔkiw ye ka se ka olu lakana ani balofɛnw bɛ ta cogo min na ka taa n'a ye sugu kɔnɔna la ka a bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jɛkulu in ka sigiba 22nan in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna don maa minnu ni olu ka gɛlɛya fanga ka bon kosɛbɛ maa 4,000,000 ɲɔngo ko dɛmɛ bɛna don olu ma ani fo ka taa se balo da bɛna jigin ka feere maaw ma maa minnu ni olu fɛnɛ ka sɔrɔ ka dɔgɔn dɔɔni ni u b'u o wele ko soutien urbain aramɛ k'a fɔ ko guwa 5000 ɲɔngo balo bɛna nɔgɔya ka feere olu ma Bamako Segu ani Sikaso kaw bara fo ka taa se balo bɛna di maa minnu ma ni olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ o bɛ t'i jɔ tɔni 20 hakɛ la ko a bɛ di o maaw ma maa minnu ni olu ka degun fanga ka bon kosɛbɛ ko fo ka taa se ka magasinw bɛɛ lajɛlen ka a lakɔlɔsi yaasa bilankɔrɔ in ka se ka lawaleya ko ɲuman o fɛnɛ kɔfɛ cikɛlaw bɛ baara mun na ni o ye an ka cikɛfɛnw ye mɔni ni baganmaraw ka fara cikɛlaw kan ka olu kɔkɔrɔma don musaka min bɛ d'u ma ni o subvention ni a ɲɔngɔw ye yaasa ci bɛ se ka kɛ cogo min na ka malnutrition ni o ye balo cogo juguya ka o kɛlɛ sifinnakaw la premier ministre kɛnɛ ka yɛrɛ la k'a fɔ ko a nisɔndiyara
bawo ko fɛlɛn dabalu bɛɛ lajɛlen bilala sen kan commissaire à la sécurité alimo o nisɔndiyara wa u bɛ jigisigi malidenw ma k'a fɔ san 2026 kɔnɔ baaraw ni wulikajɔw bɛɛ kɛra o fɛ yaasa maliden bɛ se ka balo sɔrɔ san mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba kɛ Sikaso ani Segu marabolo kɔnɔna la. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɔnɔna la marsikalo 22 ko an ka cɛfini tabaw u ye dadigi kɛ kosɛbɛ jafarawale tigilamaw la ni ka bɔnɛ sɔrɔ u kɔnɔ. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu frappe chirurgicale ko o y'o de da maa ŋaniyajugu ninnu kan fɛn mun ye an ka jamana marabolo 2 kɔnɔna la Sikaso ani Segu kɔnɔ. U y'a yɛrɛ k'a fɔ Sikaso yɔrɔ mun bɛ ni o ye tabakɔrɔ ye sɛgɛsɛgɛli ɲumanw an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli siraw olu y'a ye k'a fɔ tilela cercle kɔnɔ ko Bamancia walijuya kɛlɛ tigilamaw tun bɛ fɛ ka taa jan da maaw ɲɛ an bɛ se ka dɔ ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli de ye o janw ye ka a jan dabagaw ani jan bɛɛ lajɛlen ka a susu ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ka Bamancia walijuya kɛlɛ tigilama maa camanba ka olu daji yen nɔ ka minɛn camanba ka o minɛ u la ɛrɛmɛ k'a fɔ ko jugu dɔw ye fiɲɛ minɛ halisa wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ yaasa ka se ka olu sira bɔ wa ko nin baara in kɛra ka se ka maa ŋaniyajugu ninnu ka u so ci maliden bɛ se ka lafiya cogo min na o siratigɛ kelen la fana an ka cɛfini tabaw ni o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye Jura marabolo kɔnɔna la olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ Jura ni o bɛ Segu marabolo fɛ sɛgɛsɛgɛliw minnu ni a kɛra sababu ye Bamancia wale nijuya kɛlɛ tigilama dɔw tun bɛ ka taa u dogo tu jukɔrɔ ka u yɛrɛ kɛ n'a fɔ jiri ko nka sɛgɛsɛgɛliw kama an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka u to motow sanfɛ u y'u bɛɛ lajɛlen daji k'u kɛ bugurijɛ ye wa ko wulikajɔ minnu kɛra u ka maa bayiriga caman maa 10 yiriga caman u ye olu k'u bɛɛ lajɛlen daji ka minɛn caman minɛ u la ani fo ka taa se u ka kunnafoni sira ni a ɲɔngo an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma a ye cika mun bɔ kunungo tɛnɛ marsikalo 23 ka yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw ni wulikajɔ bɛ to sen na yaasa ka se ka juguw kɛlɛ marabolo kɔnɔnaw ni tukɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen na Mali dancɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a lakana yaasa maliden bɛ se ka lafiya cogo min na. Gawokaw bara cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɔnɔ a yɛrɛmɛ k'a fɔ ko jugu dɔw tun bɛ fɛ ka taa jan dɔ da u b'a fɔ jan ma ko drone kamikaze ka u to ka o janfa ni o janw labɛn an ka cɛfini taba minnu bɛ yen nɔ ni o ye secteur 1 ye opération dugukolo ko olu ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kunungo tɛnɛ marsikalo 23 a kɛra sababu ye Gawo yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'a ni Gawo ye kilomɛtiri 20 hakɛ u ye juguw ka nin jan kofɔlen ka a tiɲɛ wa ni ka u ka jan ninnu ka a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye wa ko wulikajɔ minnu n'a bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛliw o de b'a to kuma o kuma ni juguw bɛ fɛ k'u ka bɛnbɛnbɛn n'u ka janfa ta k'a ɲɛsin anw ma an ka cɛfini tabaw ka siraw bɛ u ye wa fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ k'u ka janw tiɲɛ cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ ko baw maa ŋaniyajugu ninnu sira kura min bɛ u bolo ni o de ye kɛlɛminɛfɛnw ye ka taa janw da maaw ɲɛ ka jan bila drone na drone kamikaze u bɛ ka o baara mun kɛ ko o de la fɛlɛ kura taara u kama ka se ka u ka nin jan ninnu bɛɛ lajɛlen ka a kunbɛn wulikajɔ minnu ni kɛlɛcogo sugu kura minnu ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ko jugu ni o ye kɛnɛma jugu ka fara kɔkan jugu dɔw ye olu bɛ ka Bamancia walijuya ka kɛlɛma ninnu ka u kɔkɔrɔma don ko an bɛna an ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fɛlɛ jugu ninnu bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ yaasa maliden bɛ se ka lafiya cogo min na. An ka jamana jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko minisiri Musa Alasani Jalo ni waati in na ale bɛ taama la ka taa se Cameroun faaba kɔnɔna la yaasa jagokɛlaw ani bayɛlɛmalikow u ka jɛlajɛba mun ni a baaraw bɛ sen na ni a kan ka daminɛ marsikalo 26 a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Mali jamana tɔgɔ la Musa Alasani Jalo ale bɛ ka se ka taa farafinna gun kan ni jagokɛlaw ani fo ka taa se sɔrɔ bosoda siraw maa caman bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛba kan kɛnɛ mun n'u y'a wele ko africaine de la propriété intellectuelle ni o ye OAP ye ale ka jalajɛba organisation africaine de la propriété intellectuelle ko nin ye jalajɛba ye kɛnɛ mun kan ni fangaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ani fo ka taa se an yɛrɛ bɛ fɛn minnu dilan ni o ye an ka produit locaux ye ani ka an ka kɛn yɛrɛ ye ka a sankɔrɔta o kɛnɛba in kɔnɔ ko an ka jamana ka wulikajɔw ani cɛsiri mun ni an ka bayɛlɛmalikɛlaw bɛ k'a kɛ o bɛna taa fɔ k'a bɔgɔra dɔn ani ka jɛɲɔgɔnyaw ka o kologiriya Mali ni farafinna jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ
kulumu sigin bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛli kama ni o ye OCS maaw ye Bamako bolofara olu ye wulikajɔ baw kɛ Rive Gauche maaw ni o ye Baɲuman bolo maaw ye commissaire principal Dramane Keita ale n'a ka cɛbalenw ko marisi kalo kɔnɔna la u ye wulikajɔw caman kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye Bamako ba bolofara fan fila bɛɛ lajɛlen na u taara fɛn caman minɛ maaw la fɛn minnu ni a tɛ bɛn sariya kɔnɔna la ni o ɲɛnɛmafɛn ni a ɲɔngɔw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko marisi kalo kɔnɔna la ko OCS maaw ka wulikajɔ bɔnna kosɛbɛ jango Dawudabugu Fajigila Ɲamakɔrɔ o n'a a laminiw Rive Gauche ni Rive Droite fan bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan ko yaasa ka se ka ɲɛnɛmafɛnw ka o kɛlɛ o siratigɛ de kɔnɔna la ko nin kalo kelen in kɔnɔ u ka ɲɛnɛmafɛn sugan bɛn n'u b'a wele ko kusi ko u ye o kilo 7 ɲɔngo ani fo ka taa se maramafɛn dɔw fɛnɛ u ye o minɛ ni o ye pistolet artisanaux ye fo ka taa se munition ni o ye mugu ni a ɲɔngo ye ka taa se ɲɛnɛmafɛn sugan bɛn n'u b'u wele ko skenci ani kusi o ni a ɲɔngo caman minɛn minnu bɛ yen nɔ ni o tɛ sariya kɔnɔ sisa ni a ɲɔngo ani fo ka taa se u b'a fɔ min ma ko chill out an ka OCS maaw wulikajɔ kɔnɔna la k'u ye sɛgɛnnama caman de minɛ maa minnu ni cɛw b'u la musow b'u la sifinnakaw b'u la wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa jamana ɲɛmaaw fɛlɛ mun taara u bolo ka se ka ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛli ka a don bala an ka jamana kɔnɔ sifinnakaw ka siniɲɛsigi kana don galama la ka se ka o kunbɛn yaasa ni wulikajɔ ni a ɲɔngow ɲɛnɛmafɛn ko ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kiba an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka marabakɔnɔna kibaruw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la bangasikaw bara kebayara me k'a fɔ kulonigɛla dɔ tun bɛ yen nɔ ni o ye Segu ni Dɔnko ladalakoba ye bangasikaw bara ko o ko kun famana ka kɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye nka ka sangani ni waati in ye ɲina selicini kɔnɔna la sobolilaw ka so la kulonkɛ ani sotigiw ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa foliw kɛ sotigi maa 60 ɲɔngo u caman tun bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ yaasa ka se ka taa se dugu maabaw ka u fo ka sangani seli ye ko ladalakoba do bangasikaw bara ka sangani ni waati in ye ko ɲina san kɔnɔ o sera ka kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ lakana a bɛ ka sinsin bangasi marabolo kɔnɔ dɔɔni ka taa fɛ ko k'a daminɛ marisikalo tile 20 ka taa se marisikalo tile 23 in ma u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se bangasi sigida ni a bugudaw u ka ladala ɲɛmaa minnu bɛ dugutigiw yaasa sotigiw ka se ka taa foli k'u ye samɛsamɛ foli o mun ye ladalakoba ye ni ka u ka ladalako in ka a segin ka na masinakaw bara yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko dɔ farala sogo sɔngɔ kan bawo ko kabi seli tɛmɛnen sogo sɔngɔ ko mun farala kan o bɛ t'i jɔ 100 ɲɔngo la bawo bagan maralaw ani fo ka taa se bagan fagalaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sogo ko gɛlɛyalen don bawo u bɛ bɔ ni baganw ye yɔrɔ minnu na o bagan transport olu de gɛlɛyalen don ka sababu kɛ ko tajiko ni a ɲɔngo ani fo ka taa se bagan dumuniko gɛlɛya ko olu na ɲɔngo de fana kɛmɛ sababu ye ka dɔ fara bagan ani sogo sɔngɔ kan masinakaw bara Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ wulikajɔw bilala sen kan yaasa ka se ka dugu ka u fiyɛ ka se ka sosow ani fɛn ɲɛnɛman wɛrɛ minnu bɛ bana lase maaw ma ko ka dugu piliverize o baaraw daminɛ Tɔnbɔkutukaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye yaasa ka se ka soso kɛlɛ soso min bɛ kɛ sababu ye ka na ni banakisɛ camanba ye haka ja bana minnu ni a bɛ maaw sɛgɛn kosɛbɛ jango sifinnakaw ni o ye sumaya bana ye ka se ka o yɔrɔ ma janya ka bɔ Tɔnbɔkutu marabolokadenw na o siratigɛ de la yɔrɔw bɛ ka fiyɛ yaasa ka se ka soso kɛlɛ ka banaw caman ka o kɛlɛ kayikaw bara Mali senandolanci o kɛnɛ kɔnɔna la ni o ye Coupe du Mali ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kayikaw ka
maa fila mun kun bɛ a kɔnɔna la ni o y'u ka lasigiden fila ye olu bɛɛ lajɛlen ye dugumasara cɛ ni o ye Sama ka bɔ Kayi plateau ani fo ka taa se S Bakarijan ka bɔ Barawoli ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɔra ni kulonkɛyɛlɛ in kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ fɛn mun ye ni compétition ye ni o Coupe du Mali ye ni a bɛ 16e de finale kɔnɔna la Kayi olu ka maabɔ filaw olu ma se ka se sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen buruna o b'a to an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la an ka farikolo ɲɛnajɛ ani sifinakaw ka minisiri ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale ye Turki lasigiden ka a bisimila bi sɔgɔmada in na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Turki ni Mali ka jɛɲɔgɔnya ka se ka o kologiriya o de tun bɛ ni lajɛ in kɔnɔna la son excellence Efe Seylan ni o ye Turkikaw ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ ale ni an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ sifinakaw ka minisiri u ye kumaɲɔgɔnw kɛ jamana fila ka jɛɲɔgɔnyaw ha ka ja ko Turkikaw fɛ yen nɔ u ka farikolo ɲɛnajɛ ladala kulonba dɔ kan ka taa sigi n'u b'a wele ko ethnosport ko an ka minisiri ale welelen bɛ o kɛnɛ kan ka taa Mali nɔnabila ani o fana kɔfɛ Turkikaw ka sɛgɛda mun bɛ yan nɔ ni réseau ni kalanso n'a ɲɔgɔnw ni o ye Marifu Fiesta ye olu fana kan ka na kulonba dɔ kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni o bɛ kɛ san 2027 fɛn mun ye Turki lasigiden a taara se minisiri ma ka nin bɛɛ lajɛlen bonya sigi an ka jamana sifinakaw ka minisiri kɔrɔ o kɛnɛ fana kan an ka jamana maillot minisiri ye o ta k'o di Turkikaw ka lasigiden ma k'o kɛ jɛɲɔgɔnya ani teriya ani baarakɛɲɔgɔnya o taamasiyɛnba ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kibaru tɛ fan fɛ yanni an ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Niger jamana kɔnɔna la Allemagne kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ n'u ka diɲɛ mɔgɔbatigiw ni o y'u ka diplomatiw ye ka u bɛɛ lajɛlen labɔ Niger faba ɲaamɛ kɔnɔna la nin waati in na baw ko lakanabaliya ko ye o kun ye ko nin waati in na ko lakanako gɛlɛn bɛ o siratigɛ de la Allemagne y'a laɲini k'a fɔ k'u b'u ka diplomatiw ko ka u lakana Ugandakaw bara ko dɔ de kɛra mun ye mɔgɔ kamanagan u ka jamana ɲɛma premier ministre dankan ni ale fana wasaden ye aramɛ k'a fɔ k'a to jama ɲɛkɔrɔ maa mun n'a sisanga bɛ san 86 la a balila ka kirikaraw kɛ ni o ye Malaisie ye o ko mun ni maaw kun jɔrɔla o siratigɛ de la maaw nana ani kɛnɛya tigilamaaw lakana tigilamaaw ka cɛ sɔnɔ joona ka taa n'a ye kɛnɛyaso la yaasa ka se ka taa dɛmɛ don ni maa kofɔlen ma Senegali jamana ɲɛma Basiru Diomaye Faye ale ye taama la taama mun ni a y'a kɛ ka bɔ Senegalikaw bara ka sanga ni wulikajɔ mun ni a kan ka taa kɛ jɛɲɔgɔnw Senegali ni Espagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ mars kalo tile 24 ka taa bila a tile 26 la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Diomaye Faye a bɛna taa ni tile 2 taama in na taama mun ni a bɛ don Senegali ni Espagne ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka o kɔrɔgiriya ani ka jɛɲɔgɔnya kuraw ka olu labɛn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa nafa bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɛtaa kuntalajanw lakanako ani fo ka taa se o n'a ɲɔgɔn wɛrɛ jɛɲɔgɔnya siraw ma ka o kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ Kɔlɔnbi jamana kɔnɔna la o kɔrɔfɔw de dayɛlɛmayara u ka fintigilakaw ka minisiri fɛ yɛrɛ mɛ k'a fɔ pankolo in kun ye fintigilakaw ka pankolo dɔ ye ko k'a to pankolo in a tun bɛ fɛ ka wuli
ka bɔ Colombie jamana kɔnɔ ni k'i kunda jamana wɛrɛ kan a ka wulitɔla de man ɲɛ ni o ye décollage ye k'o kɛra sabu ye ka nin pankulu in ka a furon wa ko a kɔnɔna la maa 100 ɲɔngo kɛlɛ ni Amérique jamana ni u bɛ ɲɔgɔn na bi ni kɛlɛ mun n'a bɛ ka kɛ Iran jamana kɔnɔ a ye diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ bawo diɲɛ kɔnɔna la sariyaw de bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko droit international wa ko nin kɛlɛ mun ni a bɛ ka kɛ Irankaw bara o sariyaw bɛɛ sɔsɔra Amérique ni Israël ani fo ka taa se Iran ninnu bɛɛ lajɛlen ye sariya sɔsɔ nka kun jumɛn de la maaw tɛ ka kuma o kan o kɔrɔfɔw de kɛra Alimaɲikaw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Frank Walster ye ale ka kɔrɔfɔw ye ni ka tila ka a yira k'a fɔ ko Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɛ ka taa sira mun fɛ sira mun don balawu sira don wa sira in tɛ na ni basigi ye diɲɛ kɔnɔ wa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ ka sanga ni Russie ani Ukraine olu ka kɛlɛw ye ni maaw bɛɛ lajɛlen kun bɔra ka o kɔn diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen o kɔn k'a fɔ ko o bɛ sariyaw sɔsɔ nka ni ko in kɛra ko bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka i datugu a kan k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka i ɲɛsin ma ka tiɲɛ fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ni wulikajɔ ni kɛlɛ ninnu a bɛ ka diɲɛ sariyaw ka o sɔsɔ Iran ni Amérique olu ka kɛlɛ halisa a bɛ ɲɔgɔn na ka daminɛ marisi kalo tile 23 la ka se 24 ma a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko kɛlɛ fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ bawo ko sɔrɔ siraw jamanaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna o ɲɛsin o de ma o siratigɛ de la Américains ani Israël faralen ɲɔgɔn kan u ka renseignements dɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ baw bɛ ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ kɔgɔjifɛ siraba ye ni o ye détroit d'Ormuz ye halisa o minɛnen don Irankaw fɛ ka misiliw ani mugujuguw da ko ni maa fɛn fɛn tɛmɛna u na susuli da o kan nka ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Amérique ni Israël ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ olu de fɛ ko fo nin sira in ka labila bawo sira in a labilalen a minɛni bɛ ka gɛlɛya mun lase diɲɛ jamanabaw ma tajiko ani fo ka taa se nafoloko sira fɛ ko o baaraw bɛ ka kɛ nka tilebara dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɛ ka a laɲini mugu ni kisɛw ka se ka jɔ waatinin kɔnɔ ka kumaɲɔgɔnw ɲini ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ nka ko Irankaw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko petu olu tɛna sɔn kumaɲɔgɔn ma ko nin kɛlɛ in a bɛ ka kɛ dadigi ye ka ɲɛsin jamanabaw ma hakaja sɔrɔko siraw ani taji ni dugujukɔrɔ nafoloko siraw jamana fila minnu ni walima jamana saba min ye kɛlɛ daminɛ kɔlɔlɔ ma dan olu ma jamana wɔɔrɔw olu bɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ ni o ye sɔrɔ siraw ani magoɲɛfɛnw o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin u ma an ka wula in na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na an ni ce jaa ni sugantili la yaasa ka se ka aw kunnafoli kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew tun bɛ Keba Jalo bolo kan bɛn. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36